Bamanyare chana muso demisa ani makoroba Renouveau FM kanumbaga Mali kono Mali koka au bela jele au ni nyankuma ka au bela jelen fo ka wale mando tlehera ala ka di am bela jelema ala ka jamana baski brigo ka o mbe foli damne au la sira koro makono ani goro gumanko adugu tan fla kita komini bisaba ani saba kita ka o ni sogoma au be yoro Mali kono Mali koka kartakao ni benne miri jigi awla fladugu kaw ni benne miri jigi awla fladugu adugu bi woro ani fla kasaro anga chekoroba be lamenina sabu jagite daw koko samuni duso folangana bado sanga inkono abeka lameni ke kasaro ambe alaw tala deli alaka buluka sey jangoro Nema FM technicien fra animateur ka o bela jelembe ka lameni ke sanga inkono on est Renouveau FM en sokole be nyona technicien animateur kata se akanumbaga bela jelema ka au bela jelen fu apeka fu chana muso demsani makroba famiye gouverneur Mamadou Zoumana Sidibe anaka jama ka au bela jelen fu fladugu klehera ala ka di amma kan kulungulun ka boy ka do kati katikao ka au fo au be roro sanga inkono ko au be ka lamenike ambe fulike au bela jeli don na commandant Fodi Kone abe lamenina o douane kele na brigade commerciale amen dumbo anaka jenyogo be ka lamenike ka aufu kati Drissa Diallo be ka lamenike sanga inkono aka anaka dembaya bela jeli kufu ndogo ka aufu ko alaka kanuto anga chekroba be mayan samake adjudant chef à la retraite anaka dembaya bela jeli amba afokati klehera ala kadi amma kase kan sunjeta keta anga glo masri tabaw mbe awfu amunu sona ka unni di fasoima ka fo ko faso bela kana sufra kleka aw sona nebe awfu sorosi u bawfu generamu ka awfu polsu ka awfo gardu aw ka folibia kata se protection civile doyan ni ozefro Mali goro masri taba kurukara ka aw bela jelen fo ka wali mando ko alaka am bela jelen lakana alaka jamana ina kana jamana murabagaw ka hakli nyman duma munun temena fili munun kera an kana bi fili nunu kono blin Sorasiu kasinga awfo commandant Christophe Dambele be lameni na sanga inkono mon commandant ini soma madame Dambele Fatmata Daw afene be lameni na ne ba ko alaka kanuto katika oni soma direction centrale du service des armées capitaine Abdraman So abe sanga inkono amba fo mon capitaine ini soma lieutenant Seba Diarra lieutenant Cheikhna Sibi ka aw bela jelen fo ka wole mando klehera ala ka di an islam bela jelen katika ka sinka aw fo ali siri nabi kono ko katite bo ko lasra ibe musala kala de kini yire nege ni akira kanya afora abana nama ke kanya katibe surasu ka fo kulubambal mamuso be Madame Maïga Fanta Maïga Kuluba Poinge Madame Fanta Maïga abella menina amba fona ka demboya État major la kadjigin général de division Ibrahima Dairo Damele ne tokoma alaka kanunto alaka anakana alaka jamana kisi iye anto nyinafina wakati munu na naka gele ni ibe ika mobilita ka don ika mina una ka se kene kan kena min ni agonimro kena ni mugodi kisebe ka puma e ko ki ministre to ibe se kene kono Dairo alaka kanunto jamana kanu min bila albi alaka do fraka neko ngo anta na kera abe fodi we de netai jabanga lainin kera don temenuni minanka nyini ka di Mali surasuma wakati kunguruni min na yake
a y'a tɔgɔ to an ka tarikuw la tariku min ni an ɲinanka ko a kɔ tɔgɔ duman de don dɛ laɲini min n'a y'a kɛ hali sini tariku a tɔgɔ bi mon général i ni sɔgɔma o kelen n'a fɛn min ye capitaine Adama Keita aide de camp à la garde nationale de l'ex-ministre de la défense et des anciens combattants avec à lamɛnni kɛ au état-major kelen na l'actuel ministre des transports des équipements et infrastructures dɔw n'a fɔ ko sori y'a ta daminɛ nkɔ an tɛ fitiri wale ye n bɛ ka cɛba minnu fo a ka gɛlɛn wagati min na n bɛ ka muso ninnu fo a ka gɛlɛn wagati min na i bɛ jɔn bɔ ne bolo madame Dambele Madina Sissoco l'actuel ministre des transports et des équipements wulikajɔw kɛra ɲɔgɔn fɛ muso in su fara tile kan baara min kalifalen bɛ a la a kɛlen bɛ ka baara in ta k'i disi da la a y'a bila yɔrɔ min cɛ tɛ se ka ta ka tɛmɛ ka ale kan taa su 21 heures i bɛ taa sɔrɔ a ka bureau kɔnɔ a bɛ baara la ani minnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛ se ka nkalon mɔni da bi an ka tagasigiw sirabaw kan sanfɛlaw ni ji o bɛ se ka kɛ era ni bada kɔnɔ cogo min na ka laɲini ka ɲini ka di maliyɛnw ma ɲinimisi bɛ se ka sɔrɔ musoba in cakɛyɔrɔ kalifala a la an bɛ dugawu don kɛ ala ka ta fanga di an ma madame Dambele Madina Sissoco i ni sɔgɔma ka se basi la général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo n'a ka denbaya madame Sanogo Asanatu Dumia ka aw fo baw Konate tulo bɛ n na ka taa se Cheikh Keita ma Kati o Kati kelen na ne ka musokɔrɔba bɛ a bɛ ka lamɛnni kɛ madame Dumia Umu Dumia an ka buramuso don Ivoirien côté an ka buramuso don ne ba i ni sɔgɔma i Dumia Salif Traoré général de division cɛba in policiers ni gardiw ni gendarmes u ka lakɔkɔ commissariat jɔra brigade de gendarmerie jɔra minɛnw ɲinina ka di ninnu ye cɛbaw ye cɛba minnu ye a kɛ don tɛmɛnenw na jamana in kɔnɔ attaché Mamadou Dumia dɔw ko Dumia terikɔrɔ tɛ sɔrɔ i la aw ni sɔgɔma lieutenant colonel Dajara misabugu ye a bɛ lamɛnni na ka fo kabala Yaya Dumia bɛ ka lamɛnni kɛ adjudant chef à la retraite ka fɛnɛ fo cɛlɛkaw bɛ Amadou Tunkara ani Xavier Tɔnden bɛɛ lajɛlen kalandenw ka aw bɛɛ lajɛlen fo cɛlɛ Amadou Tunkara tɔgɔ la tile hɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma Cikɛnja Fakoli numéro 2 a fɛnɛ bɛ lamɛnni na ka taa se Ibrahima Sanogo Gwana Espankaw bɛ Sajan Konare a bɛ ka lamɛnni kɛ ka taa se fɛn min ye Musa Sidibe Balaba ani Mustafa Jara Allemagne Mamadou Dambele a fana bɛ lamɛnni na Magasa bɛ Paris u bɛ ka lamɛnni kɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo madame Sidibe Awa Bajalo Jakite a fana bɛ ka lamɛnni kɛ Paris tile hɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma émission faso kunkan fasodenw ninnu ye an ka ladiriw ye président Alou Badara nana kase cour suprême na cɛba in bɛ yen honorable Alou Badara nana kase CNT la a bɛ yen a y'a tɔgɔ to tariku la Mari Kiri bundakun kan an bɛ ala barikada ka ala fo maa ladiri minnu tɔw bɛ an bolokɔrɔ ala ko olu mɛn an bolokɔrɔ hali bi sabula ninnu bɛ an bolokɔrɔ an hakili bɛ sigi jamana tagabolo ɲuman na sariya latimaliko ɲuman na an hakiliw bɛ sigi cɛba in a y'a daminɛ ka service la ka taa bɔ a b'a tɛgɛ kɔrɔta a tɛ se ka lajigin kiri kɛko ɲuman o kɛra ka laɲini ye ka sariya tigɛ ala y'a fɔ cogo min ka sariya tigɛ an ka bɛnkan sɛbɛnw y'a fɔ cogo min n'o ye an ka constitution ye Alou Badara nana kase fo ka taa se a ka retraite ma fantan ni fama ma bɔ ɲɔgɔn na a fɛ k'a fɔ ko e ye fama ye kiri bɛ ja e la fantan min jo b'a la n bɛ nin ka fantanya n b'a yira la a ye
kiri tigɛ cogo la fo ka taa se a ka retraite ma nana kasi k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn an sigi kan filɛ madame Kulibali Bintu Napo tɛgɛ bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Ibrahima Jalo Sori tɔgɔ aw ni sɔgɔma Sadio Sidibe hali bi Ala ka kanu to an ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Kasum Gimbala Jalo animateur de Radio Kaira la an ka foli b'a a n'a ka denbaya ye ka taa se Nuhu Sise ma bɛɛ lajɛlen ko ko Baɲango a n'a ka denbaya u bɛ ka lamɛnni kɛ Kalabankɔrɔ ne ka cɛkɔrɔba hali bi Ala ka bolokasi jɛ Ala ka aw mɛn an kɔrɔ ko ci ye juru ye ci min fɔra an ye a la sera ni Ala sɔnna ma ka aw fo ka waleɲuman dɔn faso kunkan kɛnɛ an sigira an ye wele bila maaw ma minnu bɛ an bolokɔrɔ ka ban sɔgɔmada in na an bɛna bilasirali kɛ Bintu an ni école karamɔgɔ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i tɛ misigi in jɔ ɔhɔ ne la sɔnna n'an ye introduction kɛ i bɛ école karamɔgɔw jansa miniti damadɔ Mariam Sidibe yɛrɛ a ko ka école karamɔgɔw fo an bɛna kuma min kan sɔgɔmada in na ni an bɛ jɛ ka baro ko kan dakurunya saba don Premier ministre Choguel Kokala Mayiga a sigilen tile kana bila wagati kofɔlɔ in na gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ a y'a essayer ka sigi ka fɔ ka ta bala ale de bɛ wuli ka se syndicats ma ale de bɛ wuli ka se premier ministre ma ale de bɛ wuli ka se président kɔrɔ ma gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ premier ministre de bɛ taama k'u sɛgɛrɛ sabula ko an ka dɔn ko premier ministre ko faso ka baarakɛla de don a bɛ sara an de ka impôt la o wajibiyalen bɛ ale ka wuli ka taa maaw kuma ɲɔgɔnya laɲini caman kɛra sanga in kɔnɔ sigi ka fɔ o kɛra solution ye fura sɔrɔla gɛlɛyaw la an b'a fo a ka kɛwalew la a yirala k'a fɔ premier ministre ni école karamɔgɔ jɛkulu min bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko synergie des enseignants ani olu ye ɲɔgɔn ye kunɲɔgɔn in kɔnɔ an ye ci bila Mamadou Diallo ma coordinateur du syndicat national de l'éducation de base et rive droite a kana ɲɛfɔli kɛ an ye bɛnkan minnu sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ in kɔnɔna la ka bilasirali kɛ an ka dɔn ka fɔ an ye Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ plateau in ka kuma di aw ma an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ni karama kɔnɔ syndicat jɛkuluw ka kɛnɛ don association ta don mouvement ta don an ka bɔ Mali kɔnɔ kibaruya mun bɛ fasodenw bolo ka ɲɛsin faso marabagaw ma faso marabagaw fana ka kɛta ye min ye fasodenw ka jaabili an'u ka bilasiralikan kɛnɛ in sigikun filɛ Madu Jalo i ni sɔgɔma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an kɔni an nisɔndiyalen don sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen ni wele bilara i ma i bɛ se kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo o kɛwale la bi an y'a kanu i ka se kɛnɛ kɔnɔ baasi t'a la sabula n'i ye jateminɛ kɛ an ka gɛlɛyaw kan kalan bondankun premier ministre Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ale b'a fɛ fɛɛrɛ caman ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu na furaw ka sɔrɔ a la sigi ka fɔ ka ta ba la o kɛra a ka laɲini ye o kɛlen tile kana bila bi la o sigi ka fɔ a y'a ta ba la fasodenw bɛ se ka bilasira cogo min na o kɛra a ka laɲini ye alamisa tɛmɛnen a y'aw wele ko aw ka sigi aw ka kuma o sigi ka fɔ in kɔnɔ bɛnkan dɔw sɔrɔla i bɛ se ka hakili jigin kɛ bɛnkan minnu ni kuma kɛra kan i ka an bilasira o bɛnkanw la parce que an y'a ye Choguel Kokala Mayiga a nalen tile kana se wagati ma sigikafɔ bɛ ta bala cogo min na o kɛra ka fɛɛrɛw ye mun de bɔra aw ka sigikafɔ ninnu kɔnɔna la Sori i ni sɔgɔma n b'an lamɛn jɛkulu bɛɛ la n b'u bɛɛ fo u bɛɛ lajɛlen foli kan mɛn n bɛ école karamɔgɔw bɛɛ fo u bɛɛ lajɛlen tulo b'i la n bɛ e yɛrɛ fo i ka cɛsiri la école karamɔgɔw ka ko la n ye dɔɔnin kɛ aw ka fɛn in na non i ye dɔɔnin i bɛ ka halisa i bɛ ka dɔ kɛ vraiment an b'i waleɲuman dɔn d'accord merci parce que i fɛnɛ an ka kɛnɛ fɛn fɛn bɛ yen i bɛ y'a bɛɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma donc école maîtres ka foli bi yɔrɔ la o diyara n ye
Sori a ko bɛ nin ka kɛ baara y'an bolo. Asimi nana an bɛɛ ko an ye karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ko tare mais a bɛ nin ka kɛ an bolo dɔnkɔrɔni dɔnko ma ye. An y'a fɔ. N'i ko premier ministre y'an wele o don na d'abord n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna n tɛ yan synergie tɔgɔ la dɛ. N bɛ yan tout simplement n ye coordinateur ye Bamakɔ Rive Droite la syndicaliste don. N ye synergie ka ciden de ye Bamakɔ Rive Droite la. Bisimila. A faamuya. An ni premier ministre ka sigi ka fɔ la. Bɛnkan wɛrɛ man bɔ an n'a cɛ o. A ye weleli de kɛ ko a mago bɛ école synergie la. An taara ka weleli kan lamɛn. A ko a ye sabati, je ne sais pas comment on dit, a ye synergie remercier kosɛbɛ. A ye waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin école karamɔgɔw ma kosɛbɛ. K'an fo kosɛbɛ. Ka sababuya kɛ. Aw n'o ka kan. École karamɔgɔw n'o ka kan. Ka sababuya kɛ ko M5 ko an y'u dɛmɛ M5 wuli ka jɔ la kosɛbɛ. Effectivement tiɲɛ de don. A y'o foli ta ka ɲɛsan ma. Parce que n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna dɔrɔn M5 marchement kɛ n'anw école karamɔgɔw tun tɛ min na. Wa an fana ka marchement kɛ n hakili b'a la ni sogɛli tun t'a la. M5 ɲɛmɔgɔba ninnu bɛɛ tun b'a la. O marche kun ye jumɛn ye? Ko application de l'article 39. Ko ka article 39 wajibiya. Suman ko dugumajɛ ni sogɛli yɛrɛ kɛra premier ministre ye. O mana dɔwɛrɛ fɔ an ɲɛna ko a nana Assimi Goïta ka ci de la. Ko kana Assimi Goïta ka ci las'a ma, président de la transition. U ye labɛn kura min ta n'o ye bɛnkan kura ye u ni INTM cɛ ko n'o ta k'o kunnafoni da an tulo kan. An wele kun kɛra o de. D'accord. Wulikajɔ dɔw tun bɛ sen na aw ka laɲiniw la bi min ye bi ye kiimɛliw bɛna daminɛ nin kalo tile 12 ni ma fili wagatiw datiw yɛrɛ kɔni bɔra ka ban a bɛ an bolokɔrɔ kosɛbɛ. A dira syndicat jɛkulu ni directeur d'école DECAP ni académie bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ. Ministère y'a cɛri Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na kosɛbɛ. Dati ninnu i bɛ se ka hakili jigin kɛ examen na ani laɲini wɛrɛ tɛ aw bolo wa parce que an bɛ siran aw ka wulikajɔ de ɲɛ. Gori kana don an ka examen minnu bɛna daminɛ gori kana don a la yanni o ɲininkali jaabi tɛ i bɛ se k'an hakili lajigin examen dati ninnu na wa? Examen datiw bɛ yan. Semaine passée yɛrɛ an ye réunion éducation yɛrɛ ministère ou académie ou bɛɛ réunion kɛ réunion préparatoire. Examen rencontre d'échange ka hakilinaw falen. Examen ninnu bɛ se ka kɛ cogo jumɛn karama kɔnɔna na pour que fiti ko kana yala fɛn kana kala. Donc o réunion kɛra semaine passée. D'accord. N'an taara calendrier la calendrier b'a yira k'a fɔ ko BT santé kɛnɛya tigiw mɔgɔ min bɛ école min bɛ kɛnɛya bonakun kan n'o ye école de santé ye olu ka examen bɛ daminɛ du lundi 12 au vendredi 16 juillet 2021. O sera dɛ. O sera. O ye ani semaine fila. A tɛ semaine fila bɔ bilen parce que bi ye tile 3. Voilà. Bien le 3 juillet. D'accord. Voilà. Donc au CAPU n'o ye baarakɛ secrétariat ni fɛnw ye. Olu ka examen o bɛ daminɛ lundi 26 au jeudi 29 juillet 2021. D'accord.
Voilà. Donc Kapou est 26 juillet, 29 juillet 2021. C'est ça. D'accord. BT. BT. Oui, le lundi nata. Lundi 9 au jeudi 12 août. Oui, août kalo. Le 9 au 12 août 2021. D'accord. Oui, BT. Oui, BT. D'accord. Defou. Oh, nous est defou épaissé. Yoro terrain yɛrɛ bɛ ka labɛn sisan. Kosɛbɛ. Sotoiru ni fɛnw bɛ ka labɛn. Mais an ye kibaruya caman sɔrɔ o musaka ko ninnu fana la k'a fɔ Awɔ. ko d'accord don nalenw na. Don nalen la an b'an da don la. L'école en question kɛnɛ kɔnɔ dimanche don ni Ala sɔnna an b'an da don olu fana la. N'Ala sɔnna ma. Ka walawalaliw kɛ bisimila. C'est ça. An ka taa EPS jate la. O bɛ daminɛ le 20 juillet. O bɛ daminɛ du lundi au mercredi. Lundi o bɛ bɛn. EPS yɛrɛ. O de 20 juillet. 20 juillet. Voilà. Maintenant defu yɛrɛ. O ye de 16 au 16 lundi 16 au mercredi 18 août 2021. O ye defu yɛrɛ. Defu yɛrɛ écrit ye octu kalo tile 16 ka taa se tile 19 ma. C'est ça. Bisimila. Voilà. Mais EPS bɛ kɔn o ɲɛ quoi. D'accord a faamuna. Voilà. Donc bac technique. O bɛ daminɛ du 19 au 20 août 2021. O ye bac technique ye. Bon bac écrit. Hein? O bɛ daminɛ du lundi 23 au 26 août 2021. O ye bac yɛrɛ. D'accord. Maintenant IFM. École karamɔgɔ bɛ bɔ école min na. Olu ka EPS. Institut de formation des maîtres. Olu ka EPS bɛ daminɛ du 9 au 15 août 2021. Maintenant u ka oral. O est du 20 août 2021. Maintenant, IFM yɛrɛ passage au examen. I ka tila IFM yɛrɛ la. Ayi, Kimilu quoi. Parce que n'i ko ka tila, o ye 4e année mɔgɔw ye. Oh, d'accord. Maintenant, ka bɔ première année la ka taa 2e année la. Ka bɔ 2e année la ka taa 3e année la. Ka bɔ 3e année la ka taa 4e année la. O bɛ daminɛ, o examen o ye du 23 au 26 août 2021. D'accord. O faamuna. Non. Voilà, au bédam du 23 au vendredi, lundi 23 au 27 août 2021. O b'a yira k'a fɔ an bɛna octu in bɛɛ lajɛlen kɛ Kimeliw kɔnɔ. Kimeliw kɔnɔ quoi. Alhamdulillah. C'est ça. Très bien. Donc o ye BT. BT ta ye. O ye du lundi 6 au vendredi 10 septembre 2021. O ye examen kuncɛlen. Examen bɛɛ bɛ kuncɛ ni BT de. Fo septembre la. Le 10 septembre. École bila tɔ ka jan o la dɛ. A tɔ ka jan dɛ. D'accord Mamadou. Naam. I bɔra ka Kimeliw date n'o ye examen date ka walawalali kɛ a la. N'Ala sɔnna an bɛna tɔ walawala l'école en question kɔnɔ. C'est ça. Min bɛ tɛmɛ Renouveau TV sanfɛ dimanche sanga nɛgɛ kaɲa 8. Kosɛbɛ. Yani o cɛ. École karamɔgɔw bɛ se ka an bɛ se ka mun de sɔrɔ bilasiralikan na aw ka laɲiniw la examenw ka kunkanko kibaruyaw la. Bon situation yɛrɛ bɛ ka ɲagami. An tɛ se ka foyi de fɔ examen nin kɔni ye calendrier labɛnnen. Jalo i y'a fɔ don tɛmɛnenw ya ko laɲini foyi tɛ aw bolo bilen min bɛna goro don san tagabolo la. Très bien. Effectivement parce que an tun t'a dɔn k'a fɔ n y'o de fɔ n ko ninnu b'a fɛ ka bɔ an jigi kɔrɔ. Jɔn. Asimi n'a ka mɔgɔw. Aw tɛ sɔn ma dɛ Jalo. Ayi u nali diyara an bɛɛ n y'o de fɔ n ko Asimu n'a ka mɔgɔw nali diyara an bɛɛ ye. An hakili la k'a fɔ ko nin ye mɔgɔw ye mɔgɔ min hakili bɛ u ka priorité kalanko ye. O de y'a to u nana dɔrɔn u ye école karamɔgɔw ladon classe kɔnɔ u ye solution sɔrɔ an ka article 39 ko la k'an ka don classe kɔnɔ parce que u y'a yira maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ ko nakun ye kalanko ye. Aw jɔrɔna yɔrɔ bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? Sisan u ka changement kura min bɛ ka na nin sisan n'u ni INTM ka sigi ka fɔ min kɛra u ye filɛ ka na bɛn ko harmonisation unification de la grille salariale u filɛ ka na o min kɛ sisan. Uniformisation ou bien jumɛn don? Unification quoi. Voilà, à peu près harmonisation de don quoi. Grille salariale. D'accord, donc tubabukan de yɛlɛmana. Tubabukan de yɛlɛmana dɔrɔn. Oh, d'accord. Tubabukan de yɛlɛmana dɔrɔn. Donc u ka harmonisation nana abouti min ma pour ka INTM sago kɛ ka faire plaisir à l'INTM parce que u b'a dɔn k'a fɔ INTM sɔrɔ wari bonda ninnu tile b'olu bolo n'o ye douane ni fɛnw ye ani services koloma bɛ INTM ka bolo kan donc il préfère k'i ɲɛsin an école karamɔgɔw ma ka
yentem ka siran yentem nye o dole ti bolo da Diallo adi la be mbolo ke o de mana ninia be ba don ka fo ni yentem ka la nyini sabati avec gorudo ka article 39 kosobe oui ol ka gri de la na kana bla anga 1382 la alors que giri wɛrɛw bɛ yen min b'anw ta sanfɛ n'a fɔra ko ka harmonisation kɛ munna ma harmoniser ka bɛn n'olu ma d'accord mais u nana u harmoniser kana bɛn école karamɔgɔw de ta ma donc c'est pour te dire que bi m'an bila nin fɔli la aw ye sori ko INTM ka kɛlɛ nin tɛ dɔwɛrɛ ye école karamɔgɔw ye ko kɛlɛ de école ta de ye ɲɛngoya tɛ dɛ k'a fɔ ko bɛɛ ka sara bɛɛ kɛ kelen ko o de ɲɛngoya bɛ mɛtiriw la o tɛ o mais o y'an sɔrɔ minɛn dɔ de kɔnɔ quoi o minɛn o de article 39 o de an ka statut 007 donc il faudrait que o ka bila o ka to a nɔ la quoi mais ni o disposition dɔw tun b'an bolo n'u tilara ka na o augmentation dɔ kɛ INTM ye anw y'a ɲini an ka article 39 dɔw demander n'o nana k'an ye quelques mois après ni INTM tilara k'i wuli k'u ka grille harmoniser o harmonisation nana attaquer an ka article 39 de la mais a tɛ se ka kɛ sababu ye wulikajɔ min bɛ syndicat jɛkulu caman fɛ ka dɔ fara saraw kan est-ce que u ka laɲini tɛ se ka kɛ sababu ye ka o laɲini ninnu jɔ wagati wayi n'o tun sera ne b'a fɛ k'o fɔ o bɛ se ka a jɔ cogo min na n'a sɔrɔ grille min bɛ anw ta sanfɛ o tuma syndicat wɛrɛw tɛ yen min b'anw ta sanfɛ wa a tɛ se ka taa a tɛ se k'olu bɛ harmoniser an tɛ se ka harmoniser ka taa bɛn n'olu ka grille ye wa d'accord o fana fɛɛrɛ dɔ ye bon n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna n ka nin kɛwaleya u y'a dabɔ école ɲɔngirili de kama d'accord parce que déjà anw ni Sogɛli bɔra réunion na don min na o don kelen na an ye papier ci an ka militant bɛɛ ma de Kayi à Kidal ka noti fɛn fɛn bɛ école maître bolo correction na feuille fɛn fɛn b'u bolo école maître denmisɛnninw ka évaluation feuille min b'u bolo u ka noti min b'u bolo u ka bloquer déjà Diallo yɔrɔ o ye ko daminɛlen ye sisan donc kuma tɛ k'a fɔ ko an ka don defu ni bagi kɔnɔ d'accord an bɛna n tɔ walawala l'école en question kɔnɔ kumakan laban ka jamakan in kun cɛ n bɛ kumakan laban min bɛ n bolo dɔrɔn an y'a fɔ ninnu ma ko tare u ka to o cogo la a kana fɔ ko a ka fɔ mɔgɔ ma ko n t'a dɔn a bɛ fɔ cogo min na sama ka tila ka fɔ k'i ye zonzan ye ala ka n'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la et puis ne bɛ jigin ko Sogɛli kana n'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko n nana Asimi de ka ci fɔ aw ye quoi d'accord Diallo an bɛ nin walawala dimanche donc an kɔni an bɛ min fɔ voilà an bɛ min fɔ gouvernement ye surtout Asimi Goyita ye kɛlɛkɛminɛn b'anw bolo min ka jugu n'olu ka kɛlɛkɛminɛn ye n'o ye biki ye wa ekɔlidenw denmisɛnninw ala k'an kisi o ma sa Diallo an ka denmisɛnninw kɛlɛkɛminɛn b'anw bolo min ka jugu ni char combat parce que e ye mansa ye ale yɛrɛ ye mansa ye salon na sini grève bɛɛ bɔra kalama an hakili b'a san ko ni ekɔli talen de sa an bɛ min dɔn Diallo école karamɔgɔ ka kɛlɛkɛminɛn y'a ka biki de ye mais kɛlɛkɛminɛn tɛ denmisɛnnin ye dɛ an ka kɛlɛkɛminɛn ye denmisɛnninw ayi aw ka kɛlɛkɛminɛn biki de ye an ka kɛlɛkɛminɛn ye biki ye d'accord an ka kɛlɛkɛminɛn ye denmisɛnninw ye parce que n'i ye ko k'an na k'a fɔ ko min man t'an sira fɛ fanga wɛrɛ t'an nɔ an tɛ marifa t'an bolo foyi an bɛ denmisɛnninw de bila carré kɔnɔ ayi an kana s'o yɔrɔ ma mais olu ka laɲini ayi école karamɔgɔ ka laɲini man kan ka ko ye ayi école karamɔgɔ ka kɛlɛkɛminɛn biki de ye d'accord n'ala sɔnna an b'a walawala l'école en question kɔnɔ n'ala sɔnna dimanche nalen nɛgɛ kaɲa 8 an bɛ caman fɔ ni kibaruya tɔw kan donc k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka walemadɔn sanga in kɔnɔ ka yira aw la k'a fɔ nin kun ye Mamadou Diallo coordinateur du syndicat national de l'éducation de base rive droite ale de tun bɛ an bolokɔrɔ Sadia Konare bɛ ka weleli kɛ an ma thème di fɔlɔ a ka hakɛto ɲini ka an ye an bɛ Mamadou Diallo bilasira ka tila ka na an ka thème du jour ka kuma di fasodenw ma bilasirali ka kɛ Diallo komi ne sigilen bɛ kan ne bɛ se ka sira d'i ma kosɛbɛ ni ala sɔnna ma merci beaucoup an bɛ cɛ i ka wulikajɔ la ni ala sɔnna ma i yɛrɛ ni ce k'an bɛn sɔnni o la wa Diallo merci beaucoup an b'a lamɛnnikɛla jɛkulu ka yira aw la k'a fɔ an ka maa welelen ka bilasirali ka dantigɛkɛw kun filɛ nin ye sanka in kɔnɔ an bɛ don thème du jour kɔnɔ ka yira aw la k'a fɔ dagaba wuli a kun dabɔra fɛn min ye an ka finitigilakaw ye u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ sous-lieutenant Ibrahima Daɲogo ale kun ni a bɔra ka kuranɛ kalan dɔ kɛ centre international de conférence de Bamako la a kɛra kɔlɔlɔba ye sabula surasi ɲɛmɔgɔ wulila i ka faamuya b'a la ka yira k'a fɔ kɛwale ani surasiya sariya tɛ taa a nana ka bila bɛrɛ la
fɛn min ye Ibrahima Daɲɔgɔn ye sanga in kɔnɔ wulikajɔ maa caman a y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la au conseil islamique ka taa se maaba caman ma jamana in kɔnɔ sɔrɔsiw kɔni y'a jira k'a fɔ olu ma basi kɛ sariya ka tɔbɔtɔ u y'o de kɛ k'a fɔ ko bɛna kɛwale ta ka kɛ dankari i ka faamuya b'a la fɛn min ye sɔrɔsiya walima silamɛya ye a ma dabɔ o kama sariya ka tɔbɔtɔ bɛɛ lajɛlen fɛ kɛwale in a dabɔra o de kama sous-lieutenant de la gendarmerie Ibrahima Daɲɔgɔn an ka dɔn k'a fɔ alimami don a bɛ ye kɛnɛ caman kan a ka kuranɛkalan ninnu na an bɛ dugawu don kɛ hali bi ala ka jamana basigi premier ministre Sokɛli Kokala Mayiga a sigilen tile a ko an kibaruya k'a fɔ organe unique de gestion fɛn min ye an ka kalafiliw ye o de bɛna sigi sen kan o bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ka laɲini kɔnɔ sabula parti politique caman y'a laɲini k'a fɔ cakɛda kelen ka sigi sen kan min bɛ kalafili ni a dantigɛ ka taa se a labɛnni ko a bɛɛ ka ta ka di o cakɛyɔrɔ kelen ma dantigɛliw yera dantigɛliw kɛra a kuma kan kunɲɔgɔn in kɔnɔ ka yira k'a fɔ fɛn min ye o kɛwale ye o tɛna ba sɔrɔ an ka structure mun bɛ an bolokɔrɔ olu de bɛ to u nɔ la u bɛ kalafili o labɛn ka sababu kɛ wagati min dilen bɛ an ma o wagati t'a permettre ka organe unique de gestion des élections sigi sen kan k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ transition ka wagati kɔnɔ a ɲinina seni min bɛ an bolokɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma commission électorale nationale indépendante ale ka renforcer ka taa se hali bi an ka sɔrɔsiw ka laɲiniw ma fɛn min ye ministère de l'administration territoriale ye ale fana bɛ an bolokɔrɔ ka taa se direction générale des élections olu ka baaraw olu ka ta ba la olu organe de bɛ an bolokɔrɔ minnu bɛ kalafiliw labɛn nɛgɛ kaɲa 8 an ye sanka 38 sɔrɔ o kɔnɔ sanga in kɔnɔ an bɛ kuma di fasodenw ma an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ laɲini minnu bɛ sen na fasoko don an ta tɛ mɔgɔ ko ye Sajan Konare Bintu ka yirala ko ale bɛ Espagne ko a b'a deli i fɛ an ka sira di a ma dakura damadɔ b'a bolo ni Sajan tulo b'an na a bɛ se ka weleli kɛ an bɛ kuma di a ma a sira kɛnɛ kɔnɔ ka ban Sajan Konare i ni sɔgɔma denbaya bɛ di alhamdulillah an bɛ hakɛto ɲini kɛ ye sabula invité kun b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na voilà bisimila i bɛ faso kun ka kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo sɔrɔ baarakɛɲɔgɔnw don bɛɛ lajɛlen bɛ a tɔrɔsi t'an na kɔni baasi t'aw la alhamdulillah e jɛɲɔgɔnw bɛɛ tɔrɔsi kɔni baasi foyi t'aw la an ba kuma b'i bolo Sajan bon sori ko ne bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen tulo bɛ foli kan na kɔni baasi tɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen na alhamdulillah ayiwa komi jamana ka kungo don quoi tiɲɛ an b'a fɛ ka a hakilina dɔ fɔ quoi bisimila fɛn min ye Asimi Koyita n'a ka mɔgɔw ye ayiwa k'u b'u hakili to accord ko ninnu na dɛ parce que accord ko ninnu u ma ɲi jamana ma dɛ aw yɛrɛ ye jamana kanabaw de ye ni kɛra ko aw t'aw dulo parti politigiw ka jamana farakow la bon vraiment o ye ko ye o ti ɲa dɛ o kun ye ne ka hakilila ye o fan fɛ quoi kosɛbɛ fɛn min ye suraka ninnu ye suraka ninnu yɛrɛ n'an kan k'a fɔ ka a tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye suraka ninnu tɛ maliyɛnw ye koyi suraka ninnu ye alizeriɲɛw ni fɛngɛkaw de ye wɔrɔguɲɛw de ye a fɛn o fɛn bɛ yen aw bɛ se ka wuli ka marifa ta cogo jumɛn k'aw bɛna jamana ta kɛ ko jamana ka fara ka di aw ma o tuma jamana fɛ terrain de ye dɔrɔn ko ni n ka yɔrɔ la dɔrɔn n bɛ wuli ka taa n dulo na f'a ka fara ka di yan u tɛ wuli ka bɔ mɔgɔw kɔnɔ ni manamana kuma foyi ye wa n ye mun manamanakaw ye tan n'o de o de y'a fɔ dɛ CEDEAO y'a fɔ dɛ France y'a fɔ dɛ jamana tɛ o de bolo a tɛ France bolo wa jɔn ye se k'i ɲɛsin o la f'a ka fara bisimila cɛw ka bɔ mɔgɔw kɔnɔ ni manamana kuma fɔ ye ta ko sɔrɔsiw ka wuli k'u jɔ geri nɔfɛ quoi ne kɔni bɛ min f'u ye o y'o de ye quoi tɔɔrɔsi ninnu tɛ se ka to mɔgɔw kan tan nɔ don o don a bɛ ka na mɔgɔw ka baganw cɛ ka taa n'a ye u bɛ ka na mɔgɔw ka dugu ci u bɛ ka na mɔgɔw ka sow cɛ
ko asimu ko itani sajo kamara ye ko je ku toru nun to ko to no ko so be kwa je ku jo ho kwa sino jamana ti se ka to tanno ko jamana to ko fene re fene peni ko amana ko me nyamu ko la de ko suri ne kede ne tina tla ka de so ko no wa gormo warti biya ka de so ko no mo ya gormo mi mambulo ko ame kara ka nyo ko ba ka nyo ba ide sino ko tina ke Sorati se ni yake ina mbenyana isi srako ko ko toroti nu ko srako nu be ni no ta toro nu be dalu nu te es bu ni wuri ka di bara nu ke wa bu ke bu ni toro suke abu no mu tala ka plug no doron de fo ko yana anga ta eri no ke ya be anga ta be na be ini bi ba na be chinu to pa na warka ka ko amaso ke wer ka ta du mo no tu so Jamana ne saka mara da tsoro tanno. Ezgin ne jamana era mara tsoro saka ne masibo fla eri ti ami ko ne gede ko. Mali do yer da maka jamana do masibo ko ne do. Bo ne ko ne go asile ko taw be ku ka ta bina ni ngo. Na ya sigi ko ka de bo ne ko ne wardi ndi mo ko ka da mo ko he. Iba ko lan ko ito ko le ko auto ko le ko lan ko ta pas ka ta wi. Makala ba saja. Jamana ngo kuma kalaba o jumai sajan ale tara sanga in kono nege kanya sheki sanka binani ani saba anyo soro émission faso kunga kono faso den kuma be awbolo 2080 08 08 2080 08 08 an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kono faso den fɛn min ye Asimi Koyita ye k'a wulila ka jɔ n y'o de fɔ ntori tɛgɛ fɔra Faransi ye Faransi ye mɔgɔ bila ka na Faransi ko ale de kun ko jɛɲɔgɔnya min bɛ Mali ni Faransi cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔsiw ka baara kɔnɔ ko ale t'a la bilen Faransi tilara ka mɔgɔ bila ka na delili la Faransi tɛ se ka balo ni Mali tɛ ne y'a fɔ bɛɛ ye yan foyi tɛ Faransi ko bɛnkan min bɛ yen lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ko a daminɛna a nɔ la sɔrɔsiw ka bondakun kan Mali ni Faransi cɛ n y'a fɔ yan n ko Faransi bɛ min dɔn Makɔrɔ bɛ min dɔn Sadio Kamara b'a dɔn Makɔrɔ bɛ min dɔn Asimi b'a dɔn commandant fila tɛ bɛ dangan kelen na olu fila tɛ bɛ bɔtɔn kelen kɔnɔ an ye kalo kelen délai de di safurula ye kalo kelen délai de dira délai in kɔnɔ aw bɛna ye bɛnkan sɛbɛnw bɛ min fɔ kɛwalew bɛna kɛ min ye tiɲɛ bɛna bange kalo kelen n bɛ segin ka délai kan kalo kelen a daminɛlen filɛ Bintu dɔ bɛ da la wa dayɛlɛ a ka don an sɔgɔma dɔ bɛ da la Bintu allo an sɔgɔma hɛrɛ sira a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min ne bɛ wuli ka bɔ Bamakɔ yɛrɛ de bisimila kuma b'i bolo wala ne b'a fɛ ka min fɔ élection ko nin filɛ nin ye an bɛ k'an girijira kan ne bɛ min fɔ faama ninnu ye u ka preuve yira an na dɔrɔn donc n'u ye preuve yira an na preuve i n'a fɔ jumɛn ka jamana latile an ka dɔn ka fɔ vraiment ninnu yɛrɛ nana jamana de kama quoi donc n'o kɛra donc la élection ɲuman ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ka sigi mais n'an giringirinna ko a ye élection kɛ date sera an bɔra min na toujours an bɛ sɔgɔ o kɔnɔ de voilà hali ni a kɛra san 2 ou bien san 1 ko n'u ye preuve yira na k'a fɔ ko vraiment ninnu nana jamana yɛrɛ dilanli de kama vraiment hali n'an ye san 2 d'u ma ou bien san 3 o ka ɲi quoi parce que an mango tɛ k'a fɔ ko faama ka sigi an kunna o tɛ o jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ jamana bɛ dilan cogo min na an mango b'o dɔrɔn de la an bɛ lafiya cogo min na an mango b'o dɔrɔn de la mais k'a fɔ ko an ka président sigi de an ka président sigi o tɛ o ne ka kuma o de ye quoi d'accord ok ne ka foli b'a ye merci beaucoup Bintu ale ka laɲini ye min ye hali n'a fɔra ko ka dɔ fara transition ka délai kan ale sɔnna ka sababu kɛ nafa foyi t'a la an ka boli ko ka élection kɛ ka tila ka n'an yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya kɔnɔ
ka tila kana an yɛrɛ sɔrɔ coup d'état wɛrɛ kɔnɔ sɔrɔsiw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana ka basigi jamana ka kɛ a kelenya u ka sɔrɔ n'o kɛra wagati min na ko an bɛ tɛmɛ ni Allo Sori an ni sɔgɔma i ni sɔgɔma an b'a an ni bara denbaya bɛ di hakɛ to tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Adama Traoré Yirimajɔ n'u b'a fɔ dugutigi Adama i Traoré an b'a kɛra tile 2 ye n bɛ an da ni fo aw bɛɛ lajɛlen tulo bɛ la n b'a ka renouveau maa bɛɛ fo u bɛɛ lajɛlen tulo bɛ folikan na Sori ne a fɔ école maître k'u ka sabali u tulo b'a la maliyɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ fonctionnaire de ye wa ɲininkali gɛlɛn aw bɛɛ ye maliyɛn kelen de ye ko dɔ ta kɛra ko ni dɔn ta ma kɛ ko denmisɛnninw m'aw bolo ko y'aw ka kɛlɛkɛminɛn ye anw den tɛ maa ka kɛlɛkɛminɛn ye dɛ n'u bɛ kalan kɛ u ka kalan kɛ n'u tɛ kalan kɛ u ka to yen o fili yɛrɛ kuma ye école karamɔgɔ ka kɛlɛkɛminɛn bigi de bɔlen ku e len tɛ an bɛ den don e bɛna fɔ ko e ka kɛlɛkɛminɛn ye denmisɛnnin o est ce que nin yɛrɛ kan ka fɔ wa o fili kuma ye u t'a fɔ jamana de ka dilan wa école karamɔgɔ ka kɛlɛkɛminɛn bigi de n'i ye Mali tila 190 tɛ aw bolo tan kelen min m'aw bolo aw yɛrɛ dama bɛ ɲɔburuko bolo la o tuma anw jagokɛlaw anw bolola baarakɛlaw anw sɛnɛkɛlaw anw bɛ mun fɔ sisan an'aw bagan marakɛlaw anw bɛ mun fɔ Maliko la a ka gɛlɛn ou bien Mali y'olu ta de ye u ka don an ka ɲɔ sa ni nin dir'u ma u k'u sigi sa ni vote kɛra ni jamana président Goro ɲuman min sigira an bɛ taa ka revendication k'o fɛ ni dɔ ta wulila dɔ b'i ɲi wɛrɛ ni dɔ ta wulila dɔ b'i ɲi wɛrɛ e tila k'i jɔ fana ko an n'o ye e ka kɛlɛkɛminɛn an den tɛ maa si ka kɛlɛkɛminɛn ye n'u bi kalan kɛ u ka kalan kɛ n'u ti kalan kɛ u ka to yen an ka jamana ka tila Traoré jamana tɛ aw bolo Traoré 190 tɛ aw bolo Adama o temps min bɛ n'a fɔra dɔ farala dɔ ta kan dɔ bɛ wuli k'i ɲi wɛrɛ n'a fɔra dɔ farala dɔ ta kan dɔ bɛ wuli k'i ɲɛ ye jamana bɛ dɔw la wa Sori Adama an ka to yen n'Ala sɔnna ma Mali n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ mɛ n'a tiɲɛna a bɛ ɲɛ a bɛ tiɲɛ mɛ ye Adama i bolo da dusu kan sa école karamɔgɔ ka kɛlɛkɛminɛn bigi de o tɛ bigi ye wa o bigi de e bɛ nin jɔ ko denmisɛnninw o fili an den bɔ ka si ka taa maa si ka kɛlɛ kɛ yan o fili kuma ye merci beaucoup Traoré bɛɛ n'i ka tiɲɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga 49 an y'o sɔrɔ émission faso kunkan kɔnɔ fasodenw kuma bɛ aw bolo Sogɛli ni école karamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye bilasiralikanw kɛra dɔ bɛ da la Bintu dayɛlɛ oui allo i ni sɔgɔma an ni sɔgɔma Jalo ça va hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Amadu Ture ka bɔ Golf la Amadu Golfulakaw dun ouais baasi foyi tɛ i yɛrɛ kun Jalo ça va bisimila alhamdulilayi i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo ouais effectivement Jalo c'est-à-dire que le passage du renseignement vraiment le passage ça a été un passage raté quoi parce que avec un argument minnu fɔ ale bɛ ka taa ni kɛlɛ de sira ye quoi parce que a ye mun fɔ sisan ka fɔ est-ce que siran sira tɛ wa bon ne kɔni bon a ka ku kuma cogo dɔɔni quoi parce que jamana in bɛ cogoya min na parce que e ye mun fɔ o de tun ye question ye est-ce que o dɔw de bɛna bɔ olu ta la wa ka fara baarakɛla tɔw ta kan ni fɛn tɛ b'olu ta la moi je pense que sigikafɔ bɛ fɛn bɛɛ dilan ne Jalo ya donc sigikafɔ ka to ko sa olu ka fɔ olu ka arme ta depuis sisan an bɛ sɛgɛn mun kɔnɔ ka tila k'a fɔ k'an denw kalan Jalo e yɛrɛ k'a lajɛ sa dɛ cɛ a ma ɲi dɛ kosɛbɛ n'an m'a lajɛ maîtres bɛ k'a fɔ olu bɛ taa grève la mais yan tɛ min ye grève ni mun kɛ sisan a sera hali enseignants fana kan koyi donc grève tɛ an si ka solution ye bilen dɛ sigikafɔ in de y'an bɛɛ ka solution ye bi an bɛ Ala deli Ala ka jamana in sumaya amina rabi inchallah sinon an sɛgɛnna on est fatigué pendant que depuis 2012 an t'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin ya ne o de bɛ ne bolo k'a fɔ vraiment que chacun met un peu d'eau dans son vin quoi an ka kuma Mali y'an bɛɛ kosɛbɛ nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga 51 an y'o sɔrɔ sanga in kɔnɔ émission faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ Jibi Sako a bɛ ka lamɛnni kɛ ka taa se Fatim Tomota an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali bi Ala ka kanu to an ka ɲɔgɔn bilasira bonya ani karama kɔnɔ foyi tɛ an bolo ni Mali tɛ nationalité 2 tɛ an bolo kelen pe de bɛ an bolo Mali ko don bilasirali ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleman dɔn Bintu an ka maa kelen ta ka an kɔ don ɲɔgɔn na ka kɛnɛ di Isa Kaba ani an kunnafonidilaw an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ sɔɔni maa kelen o ka ta ka jamakan in kuncɛ dɔ bɛ da la wa allo an sɔgɔma m'an sɔgɔma somɔgɔw bɛ di
Aketo ito ko ni jomo ka welel ke kabomi. Ne to Alasan Ombotinde. Bismillah Alasan. Ndi ko Ajaranye. ingani anyala. Bismillah. Ay ka mawa hakle mai. Ma dinga iye. Mais ni lamen ka mena iye mawa hakle mai. Ndi ko ila. Ajaranye. Min ni président frère. Ande election ko la pola de ko jamana ka libéré de. Na jamana libéré la watina. Ambe election de ke. Ni salaban kono transition ko coup d'état chane pe wala ta ko jamana ma libéré o drone. Ambe min ta drone jamana ka libéré ko après ambe ta election. Ne ba fole o. D'accord. Anga foli be nin bɛ dansigi émission faso kunkan na minnu bɛ ka weleli kɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen Amadu Tangara ka taa se Tikɛnja numéro 2 u ma se ka don kɛnɛ kɔnɔ hakɛto belebele an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi fasoko de don an tun bɛ ka kuma école karamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye ani premier ministre u bɔra ka ɲɔgɔn ye ni kunɲɔgɔn in kɔnɔ min bɔra kɔnɔ o welekun kɛra min ye Madu Jalo ye dantigɛli kɛ o la k'a jira k'a fɔ fɛnɛ olu sirannen don sabula UNTM ka laɲini n'a taara bala a ka ca Ala fɛ olu bɛ degun sɔrɔ o siran o de bɛ u dusukun na u ka laɲini tɛ k'u bɛ denmisɛnninw bila kɛnɛ kan siran kumaw don sinon école karamɔgɔ ka kɛlɛkɛminɛn o y'a ka biki de k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ labila karew kɔnɔ walima k'olu labɔ fili kumaw don dusu kumaw don siran fɛnɛ kumaw don an ka faamuya ka bila o minɛn kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se sous-lieutenant de la gendarmerie Ibrahima Dayogo an yɛrɛ sigiɲɔgɔn don Misabugu yan a ye misiri dɔ alimami ye a bɛ laseliw kɛ siɲɛ caman o kɔni ma kɛ basi ye a n'a ka gendarmeya bɛɛ lajɛlen an ka to jamana kɔ jamana sariyaw kɔ o de ka fisa o de bɛ jamana ka basigi taɲɛ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn fɛn min ye directeur général des douanes du Mali Mohamed Dukara a n'a ka jama ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn ka taa se commandant Fode Kone Amɛn Dumbo k'u bɛɛ lajɛlen fo Mayamugukaw tulo bɛ n na madame Dumbiya Asanatu Assistant Kulubali an ka musokɔrɔba bɛ lamɛnni na fɛn min ye Labas Jirana ka denbaya k'u bɛɛ lajɛlen fo madame Diallo Fatumata Dumbiya Yves Dolo école communautaire les perdreaux de Banakabu ka taa se Tanti Basso ma k'u bɛɛ lajɛlen fo et tout le personnel de l'école communautaire les perdreaux Banakabugu Samba Dambele commune 6 ka taa se madame Kulubali Wassa Samake maire délégué du centre secondaire de la commune 6 an b'a fɛnɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ ka waleman dɔn maa ma sɔgɔlen b'an na sanga in kɔnɔ Madu Kulubali pinɛkɔlila don Mayanbugu station Shell la a n'a ka gɛrɛn bɛɛ lajɛlen ka aw fo ka waleman dɔn tile hɛrɛ Ala ka di an kelen-kelenna ma Ala ka jamana basigi Isa Kaba ani journalistes an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛnɛ kunnafonidilaw an fɛla ani an ka yeta ye jamanako la min ye jamana kibaruyaw la n'Ala sɔnna a y'aw sɔgɔlen to Renouveau FM sanga in kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 9 coyi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tile hɛrɛ Ala ka di an kelen-kelenna ma Ala ka jamana basigi wassalam